Ameriki jamana mun ye demokrati ni ale kan bɔlen do fanga nɔfɛ Joe Biden ni san 81 do ani a fadema Republicains ka cɛbɔ Donald Trump ni san 77 do ye danaya sɔrɔ u ka nagakɔrɔ kalata minnu kɛra Ameriki dugu Georgia, Mississippi, Washington, Hawaii yasa u bɛ se ka k'u ka bɛrɛbɛrɛtɔn olu ka cɛbɔ ye jateminɛ fɔlɔ minnu kɛra Ameriki kunnafoni sow fɛ ni jaabi ninnu ku dɔnnen do ali ka sɔrɔ ni ma se fɔlɔ ni mɔgɔ fila ni olu de ka kɔrɔ kosɛbɛ cɛbɔw bɛɛ la kelen ka u fademaw bɛɛ dabɔ a koɲa la Joe Biden ma deli ka ni ɲɔgɔnna fademaya sɔrɔ Donald Trump ale fadema laban ni o ye Nikki Haley ale y'i sen bɔ a la marisi kalo tile 6 Biden ale tɛmɛna u ka ciden 1986 kan demokratu ka nagakɔrɔ kalata min kɛra Georgia worodugu yanfan na Trump ale fana ye sebaya sɔrɔ Washington kɛɲɛka ani tilebi yanfan na ka tɛmɛ u ka ciden 1215 kan wagati min na ni mɔgɔ fila bɛ labɛn na yasa u ye mun kɛ san 2020 wagati la u kɔni ye kuma gɛlɛnw falen ɲɔgɔn na mun b'a yira k'a fɔ ko ni fangaɲini yɛrɛ kofɔ mun bɛna kɛ nin kalo 8 kɔnɔ ko a tɛna nɔgɔya yani kalata cɛ mun kan ka kɛ Novembre kalo tile 5 ni cɛbɔ fila u bɛ se k'u fanga sinsin fangaɲini baaraw